إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. يقول تبارك وتعالى على بافو مسمي هيرك تشكرتا لندو قل يا محمد لهؤلاء الكافرين جائمين أنك مجنون. آية مدفع ولهذا قال آية دفع أمبور آية من ألكو فكجبوا رسلي ألكو كافرون وين ألك تشيدن ويقالوا ين ألك تشيدن قالون تجايا فكيف كان النكير ne ala yan nan kariu ka cogodi fakajjabu urusuli wiyenne ala ka cide ngalon tigeya fa kayfa kana nakir ne ala ye koyna kariu ka cogodi ay fa kayfa kana iqabi wan nakali wa intisari li rusuli ne ala ka lajaba keri ka cogodi ne ala ka nyangili keri ka cogodi ne ala yin ka cide ndeme u ka cogodi akaw munun fana bake ka ci don galon tagaya ate tama dugu koloka na aka far koloy ate tama dugu koloka na duskuna hakila kan ninye aka jate mina ko fana tenne aladda abin kam mina ni be kono bo aya min kala na shala ko masami ahera ka ta korta da ko muhammadu afo nin kafiru yede munun ko e fatoy munu ñagalon fo ko eye fatoy qul innama aijukum bi wahidati afuye neba wu ñamarani ko kelende dura ko ke amunun ko ne yegalon tiga lay neba wu ñamariya aka ko kelen pew akode ke waye jumaye anta qumu lillahi masna aka wuli ka ke alakama mogo fula ka wuli ñogon fe aw furadan ubi aka wuli akelen kele ka ke alakama ka wuli alaye aka ñogo ñininga an taqumu lillahi masna wa furadan summa tatafakkaru ma bisahibikum min jinnati ay taqumu qiyaman khalisan lillahi min khayri hawa wala asabiyati aye wuli ni alaye wuli li min ni abeke ala kelempew ni dusukun kala side akana siporteria akana do akono فيسأل بعضكم بعضا هل بمحمد من جنون أيولي مغفلا فلا كأني على ده كأني دسون كلاسي مغفلا فلا كولي أولا وبا كم مغكلين كلام ولي أكن يغني نكا كرسا نبي نكا تيا لا إسكا محمد فاد بالا إسكا فاتورو ayire ka keni ala ya ka nyugo nyini ka nisi portere ka bo dusukun kono aka keni ala aka muli fula ube kelen aka nyugo nyini ka eska karasa fabe muhammadullah eska karasa muhammadu fatoye na ye nyugo nyini ka ninna fa yeni sahu ba'dukum ba'da si portere aka na yede ayire ka konan jake nyugo nyini muhammadu ye minya aka fo nyugo nyini summa tatafakkaru o kofe na ye ñogo ñini kam muhammadu kola min be muhammadu kola ka foni konnan jiyaye ni supportere ya tala akata sigi kamiri ayire kata sigi kamiri ni min foriye ayire kata sigi akamiri ay yanzuru rajulu li nafsihi fi amri muhammad sallallahu alaihi wasallam akelen kele iyire kata sigi kamiri muhammadu kola wa yashalu khayruhu min an-nas ansanihi ija askala alayhi wa yatafakkaru fi jalika ni yere mirula ni maseka nyasoro muhammadu kola tamu gore nyininka muhammadu kola ni o ye min foye ani yere ye minye ikana sigi ikana miri donc yibena do haqiqala ko muhammadu min fulani nye fatote yere beno do wodi ato ko anta qumu lillahi masna wa furada summa tatafakkaru o ko fa kata sigi kamiri na yen ninke aw yere bena do ma bi sahibikum min jinnati ko akato nyogo min fulani nye muhammadu min fulani fatala ayere beno do ay wuli fula ka nyogo nyininka ay wuli kelenkela ka nyogo nyininka muhammadu kola aka konnan jake kake alakama aka siporteria bila ka cinya fo nyogo nye na yere nyogo nyininka ka cinya fo nyogo nye muhammadu kola kelenkele kata miri yere la ka jatemina yepi muhammadu wolola ba aw mboloya
iba boyro bedo iba donyro bedo iba jogo bedo iba kala hala bedo iba ka kuma chogo bedo e yere kam mir yala mugo min benin chogo la fa bala ube fatala yere bena do ko muhammadu te fatoy nien nin kay yere bena do ko fatala in huwa muhammadu te foye illa najiru lakum muhammadu yabghali kala de yawu madru kana kuma foye kuma minna ba wala sira kaw baga ala kola bayna yadi ajabil saridi muhammadu nana de kaw baga sani la jaba kana ta suru la jamba min ka giri atayi wode sino fatala de ko nin kera cinye وكذلك مات الذين من قبل من رسول إلا قالوا ساهر أو مجنون ننكر الله ده ala ko abo chogo kala ko muhammadu ma fato chogo mi de ako abo chogo ka jamakulu temena jamakulu shite ni ciden ciruma fo o jamakulu ba fo aka cide mare ko dabali kala de do ko fato de do atawasaw bi ala ko yisika uye nyugo nyamre ni ye wo shade ke ni nyugo nyen ni kuma yewbe mundo bal hum taquna o ko ala ko yimo wasiya kede medante me bagaw de do ni hada maden kera kelenya uddu sukun kera kelenya cinyali la doro ani ala ta koni yala doro aka kuma be ke kelenya bal hum qawmu taqun mo de do doro dante mena de doro e won ko harbi abo cewde labbi tawhidi jugum munun temena de ciden cide cira be cira ni tawhidi de ciden shimaci fo tawhidi jugu kama ko yedda balikala ye fato de afora cideni awo harbi nimbe fo tawhidi waleli kala ba ngana be mo be waleli ki kata tawhidi haqiqa de harbi nimbe foye ko nema dala naka karmo nyere dabali lende to nema dala ire ni fato korore to nema dala ire ni faade talawo alebe kuma sugu munum fo jamana yin kono nema dala ire ko aba ire kalamaw o be fo be to fe bal hum qawmu taqun nimbe kunye de mbape kan nunum be fore ka hada madonde kaddu sukungiri ambe ala delala kan sabata ala ka cinyaka munum be tawhidi welelila ibe tawhidi folila sabati ta kare kuma munum fule ka foye u fora mugoye har wulu be tama bo men ka kawshiye kuma munum ba ke ka fo ede o fora mugoye be tama bo min kade o bo kawsaye ne o fora e fana yo kan ka dekuraje o kan ka kuraji de dima ani kayirila alhamdulillah jaam fana be shaka dago sil baka min shurula ci de ma tawhidi walel kay baka manye jaam fana ya nyogo nasro e bo shir ikan ne sonja ko be shiraka ala kan sabati mbalimu nin kuma nunu mo shika na wuli no fe faade bilade ikerate de dictateur de ye ka kuma chogo manyi de ete mo de to mene hikma de tala mene ate mo fara nyogo kade fe mene ko makka kafru yen nunu fawunye muhammadu farraga bayna nas wote bugari kono ko muhammadu nana ka mo de fara o fora mo ye enye anka sabati ala kan sabata anka sabati tawhid ni sunna kala famu salafu salih komi kulu foy kanambo an chogola foy kanan nyigi addu alaiha bin nawajis aha قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد بونكسري أي حديث دوناتي أمبورا أي منا إن هو إلا النذير لكم بين يدي عذاب شديد أني ابن عباس رضي الله عنهما قال قد سمع عبد الله بن عباس ملك جيك أبو فلا بما كو سيد النبي صلى الله عليه وسلم صفا جات يومي كو تشيدن يرى صفا كلوكا دوندولا فقال يا صباحه نيمبي فودي عربون ني با في مغو كفر نيغونكا يا صباحه اكورو دي سوغما كلي بولو بنا اوما arabu kan yugo wala chawre yini ya sabahahu ciden yen fo fastamati ilayhi quraish ben ana faranyu kon ka koro faqalu malaka ukum muhammadu mundo
وقال تشيدن قريتم أقوين كباريا لو أخبرتكم أن لأدوا سبحكم ويمشيكم يسبهكم ويمشيكم أما كنتم تصدقوني أقول يا لنيني قوما شيسا أيا جانتو يرلا جوجو بنا أوما جوجو بنا بيأوكا سوغما وبي جوجو بنا بيأوكا ولا فلالا يا لا تدنوا قالوا بلوكو محمد أمبي دايلا نيكوني يا أفو kan janton yire la sogoma jugu bena bianka ube wulafu jugu bena bianka ambe dayla qala sallallahu alaihi wasallam awa alaka ciden ko alaka tamna kishibaka fa inni najiru lakum bayna yaday ajabu shadidu awa kunna be danna ne ye baga bagali kala de ninna nawma numba u baga baga sanil la jaba ka usro la jaba minna ka gelede fa qala abu lahab tabba laka li haja jama'atana abinan ka bula bi ko ma ko halaki biye eye an fara nyogon kan nin doronde kama tabbalaka halaki biye eye e man fara nyogon ka foyi kama nin ninte fa anjala allah tabbat yada abi lahabi wa tabba alaye sura jigi akunni alaye abi lahabi bolo nya halaki wa tabba nya yire halaki وقد تقدم عند قوله تعالى وانجر آسرتك الأقربين بنكسير قوالي إني حديثة فوق في سورة سوراء يكون بل موچيدن كبنانكو ناني ديدو فلا سلاميرا فلا تورا كافرياكا منو سلاميرا كلن كوسا كلني همو جاني عباس همو جا كوسا فسمانتا من بي همو جا بولاتي عباس بولو جيدن كبنانكو منون لمن يرا كدو سلاميا كونو همو جاني عباس hamuja de kausa abbasu ye fula tora kafiriyala fula min fana tora kafiriyala kelen ka jugu kelenye abu talibi ane abu lahabi fana ka jugu abu talibi ye kafiri de ciden ka birankira tora ka kafiriyaka me ama bo ciden ni mogosi ce akwale balimake denke ka lete dugukolo ko kanaka ko mogosi ta doya ko ta labila mogosi fo na donna dugu jukuro afana kera o chogola me abu lahabi de kera sa wole o ba kam min aw yecci den juguya dambela har ni arabu munun nana hijuna al murala ni ciden tara arabu grupu minna e wonni alaka ciden de na yinci qulu la ilaha illallah tuflihu abu lahabi beta nofe ni arabu munun ni ciden kumana na ka kuma ba fe ka do ko hakala na ko he akana lamire aw nyere dende do yefa ko dina de bila ka do dina wrela jama be charala na eni fodro minu ulutum yenga nyamin tawbe chari jama be charala sino kafiru tobe abu jali no fembulo me ala yuka jahannaba sofwa ne ala ya abu lahabi kere ya ka le ka jahannaba do ka yirala de be qaybu do ko abu lahabi be kafira mina be saka de kata do jahannaba kono akera o chogola funa jata lahabi munyale ka jahannaba sobe mena akabre bada atesa ibe qisa mi fe mawludu la nimbayra ko ngalonde do jata lahabi ale ka tasuma jahannaba sobe mena ka de kudai la fute jankona anasa jankona lafiya munya la shama kafiru toteya munya lafiya Allah shama alek be ta jugu yara kateme tobeka aw harbi dina haqiqa woleli baga iba mugo do soro ayire ka bali masuru la ka juguni mugo toye ito nyuma tese ka fo akoro yoroshi auta do anyere de kam mugo do abe kabila kono chogo anyere de bado abe min ka kabila na anyere de bado misila billah Abullah bin nyogona utewuluya ni alama farika ala ni taddi majiya kono ube anima koni lagare na suroye ala kan kisala kan tanga tauhidi kanu sunna kanu ala famu salaf salim bar mala ko don duskun kono de wallahi ni mugo duskun man nin tauhidi kanu kan nin tauhidi fo bagawna dunkaw kanu kan nin sunna kanu kan nin salafiya kanu ala famu salaf ka kanu wallahi dusku bana bala ibana lendo banan min ka juguni kanseriye obila banan min ka juguni kanseriye mugo dusukum maseka tawhidi kanu
dusukun ma tawhidi tigiw kanu i dusukun ma ni sunna kanu na kan sunna mo kanu i dusukun kono bana bila ka juguni kanseri ka juguni sidaye Allah kan kisala kan tanga subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk